aw ka ca diɲɛ jamanabaw bɛɛ lajɛlen ka ni ka tugu anw ko an ka waati ninnu kɔnɔna la min y'an ka kunnafoni ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an bɛ aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tɛnɛ ye juin kalo tile 8 san 2026 nin ye an ka donkibaru waati selen donkibaru kɔnɔna la min bɛ tali kɛ an ka bakurubaw la jamana ɲɛma ni o ye général d'armée Asimi Goyita ale ye san 5 sɔrɔ fanga la yaasa ka kɛ nin tariki duman ye o seere ayiwa ani o min ye o dɛmɛba yɛrɛ kɔni fana ye sifinnakaw a ka ja jamana dun olu de kɔni farala ɲɔgɔn kan min ye ka taa ɲɛɲɛri belebele kɛ an ka sanfɛ dolanci yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko palais de sport Salamata Mayiga yaasa ka kɛ nin tariki duman ye ale yɛrɛ kɔni o seere layidu o kɔni o ye juru ye jamana ɲɛma a ye layidu ta jamanadenw ye wa a ye a layidu yɛrɛ ka bɔ a sira fɛ min bɛ tali kɛ jamanaden minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni binna n'a bɛ wele finitigilakaw a ka ja maa minnu yɛrɛ kɔni fana bɛ yen n'o olu bɛ taji donni ka bɔ diɲɛ jamanabaw la ka na don anw yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔ ni kɛlɛjugu in kɛra sababu ye ka se ka olu taɲa ka fɔlɔw k'olu bila olu kɔ ka so jɔ o fɔlɔw olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la jamana ɲɛmaa ye a layidu min ta a ye a bɔ a sira fɛ halisa an bɛ to jamana lakanali o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mali finitigilakaw baara sɛbɛnw ale ni wulikajɔw bɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na an bɛ taa fo Gawo a ka bɔ yen ka taa se Sandare yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma mali finitigilakaw u ye cɛsiri ni wulikajɔ baaraw kɛ nin bɛɛ lajɛlen an bɛna nin ɲɛfɔ an ka walawalali o kɔnɔna la an bɛ segin a kan ko kura cɛ ni muso k'aw bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fɛn fɛn ni olu kɔni b'u sɔgɔ anw n'an ka waati ninnu kɔnɔna la i b'a fɔ an ye a fɔ cogoya min na mali ale bɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya o yanba o kɔni o kɛnɛ kan halisa ka bɛn ni min ye jamana ɲɛmaa ye son excellence le général d'armée Asimi Goyita ale kɔni ye san 5 o sɔrɔ fanga yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra ka bɛn ni karidonya ye juin kalo tile 7 san 2026 an ka sanfɛ dolanci kɛnɛ min bɛ yen nɔ ne a bɛ wele ko palais de sport Salamata Mayiga ale kɔni ye min ye jamanadenw ka se ka olu bisimila min yɛrɛ kɔni kɛra o de ye min ye ka se ka u ka nisɔndiya an'u ka waleɲuman dɔn an'u ka dɛmɛ ni dɛmɛ k'o ɲɛsin jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma san 5 min n'a y'a kɛ jamana marali la baara sɛbɛn ale ni baara ɲuman minnu olu yɛrɛ kɔni kɛra o kɔnɛ kɔnɔna la yaasa ka se ka kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni seere ye i b'a ye k'a fɔ sigikun walima min bɛ tali kɛ kɛnɛ in na laɲini kun ye jumɛn ka bɔ jamana ɲɛmaa ale sigidenw na ka n'a bila fɔ bi la baara belebele minnu yɛrɛ kɔni kɛra minnu ni o bɛ jamana kanu ni jamana dɛmɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni o kofɔ wa i bɛna k'a fɔ kɛnɛ in kan maaba caman olu tun bɛ yen nɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye cɛmancɛla fanga o dɛmɛba yɛrɛ kɔni fana ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu fana ni olu yɛrɛ kɔni bɛ o hakilinadiw yɛrɛ kɔni fana kɛ minnu ni o bɛɛ lajɛlen bɛ jamana dɛmɛ kɛnɛ in a ma fɔ sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni fana kɔ sifinnaka minnu ko jamana ka ɲɛta olu bɛɛ lajɛlen kɔni yera kɛnɛ kan baara in a nun donna ni mali fasa ye n'a bɛ wele ko hymne national o tɛmɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ waati kunkurunna n'o ye hymne de silence ye ka se k'o kɛ ka ɲɛsin min ye général d'armée Sadio Kamara ale min ni a tanyara faso kanu ale ni faso dɛmɛ yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la fo ka taa se jamanaden fɛn fɛn ni olu yɛrɛ kɔni tanyara ka sabu yɛrɛ kɔni kɛ bingɛlɛwale min bɛ ka an ka jamana ka se ka o yɛrɛ kɔni ko o sɛgɛrɛ kuma yɔrɔ la maa minnu yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen de bɛ tali kɛ wa commune 5nan ale yɛrɛ kɔni maire o tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa bila min bɛ tali kɛ an ka laadala dugutigiw olu yɛrɛ kɔni ka kumasentigi o fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan Sori Ibrahima Sise ka fara o kan a ka ja min ye jamana sifinnakaw ye olu ka tɔn min bɛ yen n'a bɛ wele ko CNJ o ɲɛmaa fɛnɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan wa i bɛ k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ye olu kumara buru kelen de kɔni fɛnɛ la o de ye ka jamanadenw ka se ka u fo u ka dimina min kɛra ka jamana a kanu ani jamana ka ɲɛta yɛrɛ kɔni kama fo ka taa se min bɛ tali kɛ an ka laadala dugutigi minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu ni olu sɔnna ka fara ɲɔgɔn kɔni fɛnɛ kan wa jamana ani jamana ka ɲɛta yɛrɛ kɔni kama ka fara u kan an ka diinɛtigiw ka taa se min bɛ tali kɛ jamana densɛbɛw a bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ ma a ka ja silamɛya diinɛ fo ka taa bila min ye chrétien diinɛ o yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ la minisiri min ni ale bɛ an ka sifinnakaw fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnɛbɔli ma wa ni o ye Abdul Kasim Ibrahima Fɔnba ale kɔni ye kuma ta a y'i sinsin min kan anw ka danbe o seginni min kɛra anw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma wa o ka bɔ yen jamana ye baaraba minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ k'a daminɛ jamana ɲɛmaa Asimi Goyita ale yɛrɛ kɔni sigidon na ka na bila fɔ bi la wa a kɔni y'i da don ninnu bɛɛ lajɛlen na a ka ja an ka finitigilakaw olu bɛ ka baara sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔni kɛ wa min y'an ka soforokun yɛrɛ kɔni fɛnɛ la fo ka taa se wa jamana ye ɲɛda kura min yɛrɛ kɔni di an ka cakɛdaw ale ni an ka baara wɛrɛw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o de ye min ye jamana fɛnɛ jɔyɔrɔ kɛra mun de ye ayiwa an bɛ jɛkulu min kɔnɔna la ni o ye AES o jɛkulu kɔnɔna la Mali ye baara min kɛ o kɔnɔna la a y'i da don ninnu na ka se ka olu walawala jamanaden minnu tun bɛ kɛnɛ kan
sigida lakanali o kɛra diyagoya ye an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma yaasa an bɛ kisi kɔlɔlɔ caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma bi an bɛ hukumu min kɔnɔna la ni o de ye fara ɲɔgɔn kan o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye ni o bɛ tali kɛ cɛncɛn kan jamana saba minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen minnu n'u ka kunkilenna n'u ka hakilina olu yɛrɛ kɔni ye kelen ye ayiwa baaraw i b'a k'a fɔ a bolofaraw olu yɛrɛ kɔni cayara ka taa se min ye sigida lakanali o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o hukumu kama ayiwa u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni an ka ɲɔgɔn fara ka yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ wele Parc National de Bamako wa ka bɛn ni samedi ye juin kalo tile 6 san 2026 a bɛ tali kɛ hukumu min na o de ye quinzaine de l'environnement ni a bɛ bɛn a tako 27 n'ale kɔni fɛnɛ ma wa bɛ ka fɔ kɛnɛ in yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan minisiri min bɛ yen n'ale ka baara bɛnnen bɛ an ka sɔrɔko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli ma bɛ ka fɔ ale yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa Aluseni Sanu ale kun bɛ ka jamana premier ministre ale kun bɛ ka o nɔra bila i bɛ ka fɔ ale de kɔni ye kɛnɛ in ka se ka kolobo kari baaraw ko olu bɛɛ lajɛlen de kɔni fɛnɛ kɛ nka o ka fara kan min ye nin kɛnɛ sanumanba in a baara a kɛra maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲɛna o dɔ ye anw ka minisiri min yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen bɛ an ka sigidaw lakanali yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma n'o ye Madame Doumbia Mariam Tangara o ka bɔ a la a baarakɛɲɔgɔn minnu ni olu bɛ AES jamanaw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye Burkina Faso fo ka taa bila Niger yɛrɛ kɔni ta la a laɲini de ye jumɛn ye ka tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka farankanw kɛ wa min b'a to an ka cɛncɛn kan jamanaw la anw bɛ se ka buru kelen yɛrɛ kɔni fiyɛ a kɛra sira o sira o yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ a ka ja min bɛ tali kɛ an ka sigida lakanali o sira kɔni fɛnɛ fɛ. Lajɛ belebele min ni a kun bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min n'a kan ka na don n'a nataw la a bɛ kɛ ka bɛn ni juillet kalo tile 16 ka taa bila tile 18 na n'a bɛ kɛ lajɛ belebele de kɔni fɛnɛ ye an ka ɲɔgɔn fara an ka ɲɔgɔn ka soba min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o bɛ wele ko CICB wa ni o bɛ tali kɛ ayiwa farafinna a ka ja Mali ayiwa a min bɛ tali kɛ a tunkaranke minnu yɛrɛ kɔni bɛ ayiwa jamana yɛrɛ kɔni ko kan olu b'a la ka baara min kɛ sigi a bɛna kɛ ka bɛn ni o hakilina yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ayiwa o hukumu de kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ ayiwa farafinna ka fara ɲɔgɔn kan ani an ka tunkarankew ka ko bɛɛ lajɛlen de kɔni fɛnɛ ɲɛnabɔli ma n'o ye Musa Ag Atayere b'a ka fɔ min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ jɛkulu belebele min ma ko Banque mondiale olu ka maa ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ n'a bɛ wele Madame Awa Cissé Cham ale ye o bisimila u ka bisimila yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ kumaɲɔgɔnya o kɔni o tɛmɛra u ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya min ni a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ tunga yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ olu bɛ sɔrɔ mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ sɔrɔ ninnu olu na se ka kɛ fɛɛrɛ ye cogoya min na ka na don anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka se ka walew yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ wale minnu n'o bɛna kɛ sababu ye jamana a ka ɲɛta o na sabati jamana na dɛmɛ a ka baaraw kɔnɔna la wa o bɛ se ka kɛ sababu ye cogoya min na min ye baara kuntagalajan k'o di jamana ani jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma. An bɛ segin a kan jamana ɲɛma ale kɔni ye layidu ta ayiwa jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛkɔrɔ layidu min ni a ye a bɔ a sira yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ o de bɛ tali kɛ jumɛn na k'a yira k'a fɔ minnu bɛ yen nɔ ni o ye finitigilakaw ye a ka ja minnu ni olu ye camion citerne bolibaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ayiwa ni gɛlɛya min bɛ an ka jamana kan ni o ye marifatigi banba cikɛla yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye minnu ni olu yɛrɛ kɔni ni binna a sababu fɛ ka taa ka fala caman k'o to o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔ jamana ɲɛma kɔni ye a yira k'a fɔ nin fala minnu kɔni tora a na kɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔni den ye ayiwa i b'a k'a fɔ o de kama hali min ye sɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ka bila jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a ko a tilayɔrɔ fila a kɔni a n'o di min ye ayiwa nin den ninnu ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli de kɔni fɛnɛ ma o siratigɛ kelen de fɛnɛ tuguna layidu taara ni o de ka se ka jigin yɔrɔ ko o dilan denmisɛn ninnu olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ o tɔgɔ la min na o baara min ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kuma fɔra jamana ɲɛma a ye a bɔ a sira yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ wa a waleyaw olu yɛrɛ kɔni kɛra k'a bɛn ni jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni ka san 5 o mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o ɲɛɲɛriw kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan i bɛna k'a fɔ a baara ninnu bɛɛ lajɛlen a kolobo kariliw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra an bɛ ladonali kɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka kɛnɛya ani an ka sigida yɛrɛ kɔni ka jamana ka ɲɛta yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma walima dɛmɛ min ni o bɛ kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli de kɔni fɛnɛ ma ni o de bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asan Bajalo Ture an bɛ ka fara ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan an ka jamana premier ministre ale fɛnɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan o ka bɔ a la an ka dugutigilakaw ni olu fɛnɛ yera kɛnɛ kan fo ka taa bila min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa maa caman wɛrɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni nana ka se ka kɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ seere a ka ja jamana ɲɛma a kɔni ye kuma min yɛrɛ kɔni fɛ bonya la ayiwa ale ni layidu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko olu bɔ a sira fɛ ka kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ seere ye ni a bɛ fɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ko orphelin de la république n'o ye ayiwa faso ale yɛrɛ y'i kɔngɔ fa den minnu na ka sabu yɛrɛ kɔni kɛ o masaw olu binna jamana lakanali o yɛrɛ kɔni o sira fɛ.
An bɛ to halisa jamana lakanali o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ an ka finitigilakaw olu ka ɲɛmaaso a ye laseli yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ baaraw ni olu yɛrɛ kɔni nun donna wa minnu ni olu yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ waati yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na a kɛra laseli kɔni fɛnɛ ye laseli min b'a yira k'a fɔ Mali pankuru o kɔni y'i gulo san ani dugu yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛ ka bɛn ni samiyɛdon ye juin kalo tile 6 san 2026 ni o de bɛ tali kɛ ka mugujugu ka se k'o kɛ marifatigi banbatu olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan an bɛ taa fɔ Gawo ale Kayanga ale ni ayiwa Worodugu yanfan yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ayiwa fo ka taa bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugu kelen min bɛ nɔ ni o bɛ wele ko Doro i b'a k'a fɔ min ye gosili fɔlɔ o kɔni o kɛra Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ yen yɔrɔ kofɔlen na min n'a kɛra sababu ye marifatigi banbaci maa 10 olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ani u bolofɛn caman ni o dɔ yɛrɛ kɔni ye moto ye wa i bɛna ye k'a fɔ o siratigɛ kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min ye camion belebele o kun falen bɛ wa banbaciw olu mɔgɔɲɛfɛn caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa ni a laɲini kun ye ka bingali wale ta ka jamana ani jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɛgɛrɛ o hukumu kɔnɔna la sɔminkɛlaw la min ye Mali finitigilakaw ye u kɔni ye mugu ka se ka o seri o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan a kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye i b'a k'a fɔ o camion kofɔlen ale kɔni ye tata o ka bɔ a la banbaciw dogotu min ni o dɔ yɛrɛ kun b'u bolo ni o bolofɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun caman kun b'o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i bɛna k'a fɔ mugu a kɛra nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni an bɔra ye Mali finitigilakaw yaasa ka jateminɛw k'o bɛɛ lajɛlen fanga yɛrɛ kɔni fɛnɛ bonya an bɛ taa fɔ Sandare ni ale bɛ Kayi mara yɛrɛ kɔni yɔrɔ fɛ wa i b'a k'a fɔ o baara ni hukumu kɔnɔna la a kɛra sababu kɔni fɛnɛ ye u ɲɛ dara marifatigi banbaci dɔw olu n'u dogotu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa o min ni o kun laɲini de ka halisa ka bi jamana ni jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan n'o ye Mali finitigilakaw ye u sera ka don ayiwa marifatigi ninnu ani jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ jateminɛw ni kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔlen u ye mugu kɛ marifatigi ninnu kan maa 30 ani kɔ i b'a k'a fɔ olu binna nin yɔrɔ kofɔlen na a ka ja u bolofɛn caman n'o u y'u ka kɛlɛkɛminɛw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru la wa min ne a bɛ tali kɛ jamana kunnafoni a bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ la an bɛ aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ka tugu ɲɔgɔn kɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ la ja minnu n'an bɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bila ka se ka u aimer k'u partager ani ka u commenter yaasa maa caman olu na kɛ aw yɛrɛ kɔni olu na kɛ kunnafoni ninnu sɔrɔ sababu ye ayiwa aw yɛrɛ ka baara kɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ an bɛ aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn